Si laban in na ka kɛ ni degun min n'an ka jamana y'o sɔrɔ avril kalo tile 25 san 2026 maa caman bɛ ka batakiw ci anw ma, maa caman bɛ k'u ka video tigɛ k'u ci anw ma ko fɛɛrɛ b'olu bolo basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min, ko seko ni dɔnko bɛ olu la. Fala ne k'u ma n ko jamana ko don, an bɛɛ k'an se kɛ, min bɛ se min na bɛɛ ka o kɛ. O hukumu kɔnɔna na maa kalannen minnu bɛ nanzara kalan na an ka jamana kɔnɔ, olu y'u ta kɛ hakili jagabɔ ye. O dɔ ye Dr Almunɛr Talibo ye. Gawo ka don a ko ko ale ye lakɔlɔsili kɛ k'a fɔ nin waati in na Faransi jabaraniw, Faransi télévision so, Faransi bɔlɔlɔ siraw, u bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka kajibina nkalon ta ka da Mali jamana na. O t'u bɔ dɛ. Bamancini ni jugawale kɛbaa minnu bɛ yen n'olu bolofaraw ka kumalasilaw sigilen n'u fɛ yen, u bɛ ka kuma di olu ma. Almunɛr Talibo n'o dɔgɔtɔrɔ don, a ko ale ye jigi tigɛlenba de y'a ye Faransi yɛrɛ ka gafe dɔ k'a fɔ ma ko AFP, kuma talen don ka di maa ma, maa min bɛ k'a fɔ ko Kidali, Gao, Tombouctou ni Menaka ko o ye olu ka duguw ye. A ko k'o tɛ kuma la juguman ye koyi, a juguman ye min ye waleya minnu kɛra anw ka jamana kɔnɔ ni o ye bingali wale ni bamanci wale ye, o dɛmɛna maa minnu fɛ n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye, jɛkulu min n'o ye bamanciya jɛkulu ye ni nakɔlen don diɲɛ bɛɛ yɛrɛ fɛ k'a yira sa k'a fɔ min ye u ka kumalasela in, a y'o kuma fa siri k'o don tulo la, k'o don nɛn na, k'o fɔ k'o nugu k'o ja kosɛbɛ. Min ye Almunɛr ye, ale ko ɲinɛma ka kɛ fɛn dɔ kɔ dɛ. Ni efela ko ko ale ye bamanci jɛkulu ye, dugukolo ka tila ale k'a ta sɔrɔ ko a b'o de ɲini. Maa minnu bɛ yen ni olu dɔnnen don diɲɛsegin naani bɛɛ lajɛlen fɛ, n'o ye Al-Qaida maaw ye, n'o ye bamanciwale kɛbaaw ye, ko munna bi Faransi jamana kɛlen don ka tɔgɔ kura da olu la ko jihadisiw. Jihadi n'i y'o fɔ o bɛ a to k'a fɔ k'u bɛ taa kuntilenna fɛ, diinɛ o nasira fɛ ani diinɛ cogoliko fɛ, ko bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu u ka wuli ka jɔ, u ka cɛsiri, a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min na. Almunɛr ka kumana Talibo, a ko ko a bɛɛ lajɛlen ye bamanciwale kɛbaaw ye, ko ni fila kɔni jɛra ka min ye jinim ka a taama ɲɔgɔn ye, k'olu bɛ waleya o waleya kɛ k'a fɔ ma ko bamanciwale. Munna bi Faransikaw kɛlen don k'o fasiri k'o kɛ jihadisi ye, k'o ta k'o yɛlɛma k'o kɛ bamayɛlɛmafɛn ye min bɛ o maja maaw ye k'o yira k'a fɔ k'o tɛ, ko bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko jinim min filɛ nin ye ale ye Al-Qaida bolofara ye an ka jamana kɔnɔ. Jinim sigira min ye san 2017 jɛrɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'a fɔ ma Ansardini Almurabitunu, ale ni Front de Masina, olu de farala ɲɔgɔn kan anw ka jamana kɔnɔ, ani Emirati Sahara ka min ye Akmi bolofara sigi k'a ɲɛmaa kɛ Iyad Agali ye, k'o dɔnnen don k'o dɔngɔla kari. Amerikaw yɛrɛ ko min y'o jɛkulu in ye dɛ, k'a tɔgɔ sɛbɛnnen don bamanciwale ni wale kɛbaaw ka sɛbɛnw kan wa olu b'a lakodɔn n'o ye. Bi o ni jɛkulu ka jɛ ka baara kɛ. Faransi min yɛrɛ kɔladenw caman tun bɛ an fɛ yan, ne u y'olu fiɲɛ caman fa an ka jamana kɔnɔ, ko Faransi ɲinɛna dɛ. Faransi bɛ ka waleya min kɛ bi, a bɛ ka juguya min ta ka ɲɛsin Mali ma, o juguya waleya tinsini sen fɛ a ɲinɛna k'a fɔ ko min ye a ka sɔrɔdasi minnu tun b'an fɛ yan, k'a daminɛ Serval ka na Barkhane na, u ka sɔrɔdasi 58 o de fatura Mali jamana kɔnɔna na yan, k'a daminɛ san 2013 la fo kana se san 2022 ma, u bɛ bɔ yan tuma min, ko tuma na jinim min y'olu fa k'olu ni kɛnɛ karaba k'olu bɔ k'u bin, ko bi Faransi ɲɛmaaw kɛlen don k'u ɲɛ tugu o kan wa, ko o jinim kelen Almunɛr ko olu de filɛ nin k'u tɛgɛ di maaw ma, maa minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don ka bamanciwale ni wale ta ka ɲɛsin Mali ma, ko tuma na ko Faransi sɔrɔdasi 58 olu su bɔra ten wa. Maliden bayirika mun sara dun, Mali dugu minnu cira dun, maa minnu bolo tigɛra dun, maa minnu gosira dun, minnu ka duw cira, minnu ka waleya cɛjugu kɛra, ko tuma na ko Faransi ɲinɛn'o bɛɛ kɔ wa. Ko min y'u ka kunnafonidilaw ye, u k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidi fana bɛ kɛ hakɛ dɔw de kɔnɔna na bi, ko yalama diɲɛ kan k'i sigi k'a lajɛ bamanciwale ni wale kɔkɔrɔma dɔnni bɛ ka kɛ Faransi kunnafonidi gafew fɛ, taa tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ. Min ye Almunɛr Talibo ye, a ko ale ye Gawoka ye, maa nin kelen k'i sigi Faransi k'a fɔ ko min ye Kidali ye, min ye Gao ye, min ye Menaka ye, min ye Tombouctou ye, min ye Moti fa dɔ ye, k'o y'olu ka jamana ye, ko maa yɛrɛ bɛ se ka kala don i ɲina ka bɛn n'o ye cogo di n'i bɛ ko faamu. Ale ye Gawoka ye bi, a ye Gawoka sini, wa a b'a dɔn k'a fɔ fo ka taa min kɛ olu tɛna na u mada na maaw ye, maa minnu bɛ yen bi n'u tɔgɔ kɔni de bɛ maaw da diɲɛ kɔnɔna na, ko bɛɛ kan ka sɔn min ma. Faransi ani ninnu ka dogo jɛ k'a bɔra dogo la pewu, maa ko fɔlen ne ale y'a ka kuma lase kɛ,
a y'a kɛ k'a to Faransi, a ye lakalilu kɛ k'a to Faransi. Faransi de ye fɛɛrɛw d'a ma, wa a yɛrɛ bɔra kuma na k'a yira sisan k'a fɔ ko ni Faransi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, o kɔrɔ ko Faransi ani Bamanancois wale kɛbaaw bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo. Min ye Almunɛr ye, a ko o tuma na diɲɛ kɛra cogo di? diɲɛ bɛ faamu cogo di? Faransi min kulera anw fɛ yan, Faransi min ye a yira k'ale jo sariya lafasabaa ye, kanabila lafasabaa don, min ye bɛnw kan ka kɛ cogo min na sariya ni kunnafoni taabolo minnu bɛ yen ko ka olu labato, ko wa k'a bɛ min f'u ye, ale ye Gawoka ye, olu ye kɔrɔbɔrɔ ye, Empire Songo ye o faso olu ka dugu ye, wa olu ka bɛnbaw, u limanaw, u teriw, u ni maa bɛ yen, u ni maa ti jɛ fiyewu, maa min bɛ dugukolo tila, Al-Qaïda wo, a tɔ fɛn fɛn lajɛlen wo, k'u k'a bila u kunna ko Mali ye kelen ye. Bi ni Faransi kunnafonidi gafew, olu wulilen don ka n ta ka ɲɛsin Mali ma, ko Mali ɲɛmɔgɔw ka wuli k'u jɔ. U ka fɛɛrɛ tigɛ, u ka laseli kɛ, u ka kuma diɲɛ fɛ k'a jira k'a fɔ min bɛ ka kɛ bi, a tɛ bɛn bi, a tɛ bɛn sini, sariya foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ u yamaruya. U ka kuma di maaw ma, maa minnu n'olu kɔnnen don, ko diɲɛ seleke naani sariya sunba yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔni ye lebu faralen ye, sabula min ye waleya min tɛ bɛn, min tɛ se ka kɛ fiyewu, k'o de sigilen filɛ sen ka diɲɛ bɛ ɲɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la, maa tɛ ka kala don i ɲɛna ka bɛn n'a ye. K'o tuma na sariya sigilen don, nansara jamana olu b'a kɛ cogo min ka d'u ye, anw farafin jamana a bɛ boli anw dɔrɔn de kan. Ko min filɛ ka kɛ nin ye, n'o y'a sɔrɔ Mali de tun bɛ ka nin kɛ, k'anw ta bɛ k'a ɲagama ye. Almunɛr ko an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka bɔ bisigili la, an k'an cɛ siri, an k'an ka jamana kɛ kelen ye. Ale bolo Mali kɔnɔna na, kɔrɔbɔrɔ, fila, bamanan, bozo, dɔngɔnɔ, min ye maraka ye, ka taa se surakaw ma, sinafɔw ni miyankaw ni dafinw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen, k'an bɛɛ de ye kelen ye. Jamana kelen kɔnɔna na, an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, burudamɛmaw san ni bamanan ye, bamananmaw san ni maraka ye, wa fila fana maw san ni min ye bozo ye. K'o la, o bɛn min sinsinna an banbaw fɛ, an k'an sinsin o kan, an ka ɲɔgɔn minɛ, an k'an cɛ siri, an ka k'an ka jamana fɛ, o de ɲɔgɔnna tɛ yen.